أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام أم بيالتنا كبركة علي كعلافو لا يبلد لنا كان ينال في أكاك هنا كشي أقول شايا كربينك الناس يقولون يسلموا وناس نعم ألم يفرام بلد لما ألم بين صحابة أسلموا هم بما من نهر يا لك محمد صلى الله عليه وسلم حكم عوني فمن كاكا ويدمي صبري sabali kunu ngombo fo bimbo fo shini fana ni ala sona mbo de fawnya sabali assalamu alaykum sabali ambe dina minna abekra ma minna na ya mun ala yese dama ka tabo ka tasra atlala ka yafa aforo kan wo diladi ويا لك محمد صلى الله عليه وسلم أنتنا لودي تايورا لا أنكر مغاو يمين فو ني على سونا أني ونانيوي حكلي ما يالا كون جاتمنا أكاكانغا سي جاماما سي سوغورا لا من باتو فاميا بكي حكلي وبسيغي وبارو بكي ني على سونا nga sanu che amemi ni mawfe kabelo kira mantonya la ni go mi bleni anga na do rona ko rota ay procureur toy aka ma wala toy ay ni yana dagatu shayatin ya dona ni wonte abedal la chugo na mbani na la fala kan ban sawabam adona mawdi ni wonte munum sabara sabara mi no ba do usena o kapsa on o ma bali ku fora nyongo ko wara bora la tadu ko busere mo ni ko do na ni nyonche anga se kata alama anga ni ala fe ngoni abe basidi anga nason abada min be fona daraw ka kana nous pousser à la faute voilà il zuka bofo kata ko ke min ba to ni do wi bolo o be yele maka ke jala kili o ta hakle maka baray akana manin akana ma burja akana famata toma akana ma wereta no akana oke ayo tuy mo kana kutuba yele ni boina ni jumaina kwa amino kuma ko tereme ayo tuy taw ayo ame mamingo afora aledi ablay be yela imam ablay be yela afora anga mamin ladigi afora anga mamin ladigi min fora nyana abbe fora nyana fasira yorola ala kama ma yuqawlu laka illa min qabl التكبير التكبير الله اكبر الله اكبر an bo de ladi an ga kan ka teme mawkani fammi wodi sabalin ni yere mene an daqdu nafs barsa an ga kira de ya jira ka ko te faru te mamun benen ni bawke wala kam mawta ku fere duguma te farin mam mi bisa ka dukun ibisa ki por wudu dukun gar mami ni funu nana barsa adama de funu ne te ko nyumange ate ko nyuman fo an ga na soma bada anga jamana ni bel halaya min nabi amma go be hakili sigila amma go be basigila ko munum be tiere ko no biya kanga hakili di amma anga nasu abada an yere ko ke sababu ye ka tan yere soro ko dowla ko in tasmani
tasuma n'a wulila anw b'a ɲini ala fɛ anw ka kɛ sababu ye k'a fa nka an yɛrɛ kana k'a wuliba ye ni maa min ko k'a b'a wuli an k'i minɛ i tɛgɛ ma ni hakili ye k'a jiri la k'a fɔ ko tasuma ye an karamɔgɔ an bɛ dugawu k'a ye a ye kuma ɲuman minnu fɔ ani yɛrɛ minɛ kuma minnu fɔ ala k'a k'a ma baraji ye aw yɛrɛ minnu wulila ka jɔ a y'a fɔ cogo min wuli ka jɔn in tɛ ale kama a tɛ ne kama tɛ mɔgɔ wɛrɛ kama tɛ ala ka diinɛ in kama don tiɲɛ don ala ka diinɛ in ta don wallahi diinɛ in na an tɛ yɛrɛ an tɛ siga siga nka o bɛ kɛ ni ko dɔn ni faamuya ni sabali ani jamana a kɔlɔsili ni a makarili arsa ni maa o maa bɛ sigi la a bɛɛ y'an balima ye a bɛɛ y'an sinji a bɛɛ y'an ko kɛ ɲɔgɔn ye an jugu tɛ yan o an kana sɔn a bada sabaraw bɛ yen an k'an sen don o la o kuma nin ko an k'an nɔgɔya an ka ɲuman fɔ an kana ko wɛrɛ fɔ ni ala sɔnna inshallah a y'a fɔ cogo min an bɛna sigi k'a lajɛ hakilimaya la nin ko in bɛ dilan cogo min na k'a sɔrɔ a ma taa yɔrɔ la ni ala jɛna n'a ye fana inshallah dalen b'a la k'a fɔ k'a bɛ dilan a bɛ dilan wala a bɛ dilan ni ala sɔnna ko in bɛ maa min maaw b'a la ayiwa anw ka mɔgɔw don an jɛɲɔgɔnw don an n'u jɛra kow la an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ anw ka jamana in na ko bɛ yen o t'a bali ko an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ ne bɛ se k'an ka telefɔni bɔ k'u bɛɛ wele kelen kelen maa min yɛrɛ bɛ ko nin kunna an bɛ se k'a wele ɲɔgɔn don ni n y'a wele hali nin ko a k'an sɔrɔ so a da adamaden ni ko ko kɛra min bɛ kɛ fana o k'o fɔ n ma deli k'a wele ko la abada k'a fɔ n ye ko ayi wallahi n b'o sariya kɛ hali n'a sɔrɔ ko wɛrɛ bɛ yen min kɔni ye tiɲɛ ye o ka fɔ dɛ o tuma nin ko in an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ o ni ala sɔnna mɔgɔ kɔni bɛ seko bɛɛ lajɛlen kɛ pour que ko ka dilan an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka dilan ala k'a dilan ala ka jisuma bɔ a kan ala k'a ko nɔgɔya